Kakayani anga jamana chamacha fanga nyema ukala yini henne odege fe menye ben ani kileya ani badenya ni yafumya balla kotu nyondala obisaka sabati chugo mino anga jamana konanna odena nini hakilna inaliye fe menye jamana de yara dama ukasiki kunyejo nyonyala ka jamana indasira kuro awa hani jamana be chugo koro minna ka koro no ye anga mali kunu namaye haiwa ambesaka siko ma chugo mino dame obisaka bla amino ngono chugo amino aiwa fe menye yafumya bala horonya ani yafumya bala klenia mi mali ombulo obisaka tu chugo mino achugo korola aiwa ko otsaka abada fangasi ga kuma ka yafumya bala ka nyon lame ka wani nga nyon blasira odo hogumu konna na fe menye yafumya bala jamana nyema uye chekulu misiki no olu ka bara benendo ka ko inundu aiwa olu yu ka bara kunfolo kunjera fe menye o kunjeli keneka uye wole bla jamana premier ministre nyimamu ka jira ala ka foko uye gafe mingla hani tasra mbe ubulo yasa bara mbeseka nuga ubulo chuga min burai masumano ni ale ye jamana ngokoro maraba bado ye aiwa ale koni ye idado bara njuga ala aiwa ninga wala likan anye jigi semelene do an jigi sikira dialogue madamino dialogue nyebla bara de besena na voko TDR terme de référence ni sigi bina ke takabulu ni takasira muka abike kuma muka o bara de kunchera bi mali den bora den robela jamana bela mali fambe ka ɲɔgɔn sɔrɔ d'abord kalo kelen dɔgɔkun saba kɛra fɔlɔ comité musiga olu ye baara ɲɛbila baara kɛ ka tila ka tile naani ta k'a di malidenw ma an ka sigi ka kuma maa miiri bɛ degun nana cogo min sababu nana ni degun ye minnu y'a fura ye bɛɛ ye fɛn fɔ bɛɛ ye miirina fɔ olu de farala ɲɔgɔn kan an bɛ fɛ ka taabolo kura min ta bɛn ni kelenya kama olu de farala ɲɔgɔn kan bi o tuma mɔgɔ b'a fɔ k'i ye jigi sigiyɔrɔ sɔrɔ bari ni bana ma dɔn ni a furakɛ man di ni bana dɔnna ka ban a fura sɔrɔ ka di n'i ko i ni mɔgɔ yɛrɛ ka ɲɛ ko la fɔlɔ f'a ka kuma o kuma tɛ ni mun cɛ ɲɔgɔn faamuya tɛ n'o cɛ ɲɔgɔn faamuya tɛ ni min cɛ bɛn t'o cɛ dialogue in bɛ na bari Mali ye kuma jamana de ye k'a minɛ kɔrɔn fɛ ka taa Tilebi fɛ ka taa Worodugu ka taa Baba i mana taa fan o fan i b'a ye ni mun tɛ bulon kɔnɔ o bɛ gala kan o bɛ toguna la o bɛ tantan kɔrɔ o bɛ yiri kɔrɔ o bɛ wasi kɔrɔ nin bɛɛ dilannen don jamana in kɔnɔ yan sigi ka kuma de kama sigi ka kuma de y'a to maliden siya belebeleba 13 bɛɛ ye ɲɔgɔn faamu bɛɛ ye koto ɲɔgɔn ta la bɛɛ kunna sigi la ko mana gɛlɛya cogo o cogo ɲɔgɔn bugɔ ni ɲɔgɔn nini a bɛ kɛ Mali kɔnɔ sigi ka kuma bɛ tila k'a bɛɛ kun cɛ o tuma la jamana min ko k'i bɛ bɛn kɔ e ka bɛn tɛ dilan sigi ka kuma kɔ première guerre mondiale kɛra a kɔfɛ sigi ka kuma de kɛra deuxième guerre mondiale kɛra a kɔfɛ sigi ka kuma de kɛra kirina kɛlɛ kɛra a kɔfɛ cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kurukanfuga de ka kuma kukiya ma sigi kuma kɔ masina ma sigi kuma kɔ wagadu ma sigi kuma kɔ manden ma sigi kuma kɔ soso ma sigi kuma kɔ a kumaw jɔda o de wolola bɛn ni sabati la ni ye diɲɛ kan mɛn bi k'a fɔ ko dugu sigi kan n'a fɔ ko constitution ko min ka kɔrɔ a bɛɛ ko manden ta don n ko sigi ka kuma de kun don sɛbɛnni kun tɛ yen sigi ka kuma de kun bɛ yen o tuma la sani an ka taa jamana wɛrɛ ta k'an bɛ nɔrɔ o la ko b'an ka bɛn dilan ayi ni bugu dɔ tufa ta ka taa sigi bugu dɔ kunna n'a ma bonya a ma a bɛ dɔgɔya a ma maliden de bɛ Mali lakodɔn maliden de bɛ maliden hakilina dɔn a b'a ka faamuya cogoya dɔn a bɛ sɔn min ma a bɛ sɔn ka sa min nɔfɛ an de b'o dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ n'an sigira k'o fɔ k'o bɛ dilan Malen bɛ yɔrɔ yɔrɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la jamakɛ maa si kɔ wele bilala bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ se k'i da don a la cogo min na an ka jamana tarikuw kɔnɔna na an ye lafiya sɔrɔ an ka taabolo la wagati minnu kɔnɔ o wagatiw kɛra de an yɛrɛ dama tun bɛ se ka sigi ka kuma an yɛrɛ kungo kan ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ dama don an ka problèmew na o de tun kɛlen don kɔlɔlɔba ye an taabolo ninnu na n'u bɛ mɔgɔ wɛrɛw ta ka don an ka kuma la bɛɛ ni i hakilina nalen don bɛɛ n'i ka intérêt nalen don donc maintenant ni sen kɔni an ye solution endogène de ɲini k'a ɲini an maliden dama ni ɲɔgɔn cɛ yiriba b'anw de fɛ yan nɔ anw bɛ se ka sigi ka kuma sinankunya b'anw de fɛ yan balimaya b'anw de fɛ yan jatigiya b'anw de fɛ yan o de y'an taabolo ye an banna o taabolo de la k'an ɲɛsin société nucléaire n'o ye tubabuw taabolo ye
ne yɛrɛ san 30 kɛ Amérique ne ni voisin an ka sow tugulen don ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn dɔn n tɛ don a ka so a tɛ don n ka so ni mɔgɔ bɛ kɔrɔlaw dugu ninnu na u t'u bila maison de retraite la olu t'an ka réalité ye mais an nana ka o ko taabolo de ta o de ye gɛlɛya caman don an bolo Mali kɔnɔ CNN Andrea Mirado écrivain dɔ journaliste dɔ tun bɛ yen a tun bɛ Sankara couvert a ko k'a ye diɲɛ bɛɛ tagama k'a ye ko dɔ ye Mali kɔnɔ a tɛ diɲɛ fan si o ye sigiɲɔgɔnya jatigiya balimaya donc vraiment ni kɔni hakilina ye hakilina ɲuman ye an yɛrɛ ka sigi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ foyi mana k'i da don a la an maliyɛn dama don n'a tora an maliyɛn damaw ma problème foyi tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ dɔwɛrɛ tɛ anw bolo ba Maliba kɔ maa wɛrɛ tɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na jamana in labaara anw ye anw yɛrɛ de bɛ wuli ka baara kɛ yaasa an ka jamana bɛ se ka jɔ cogo min Ala k'an ka jamana jɔ